Donald Trump a ye Faransi jamana ɲɛmɔgɔ Emmanuel Macron a y'a fo ko mɔgɔ ɲɛnama kɛrɛnkɛrɛnlen don wagati min na tun bɛ kan ka foli kɛ ni ɲɔgɔn tɛgɛ minɛli ye Ameriki ka bureau ovale kɔnɔna la. Macron ale sera Ameriki famayaso la Rusi ani Ukraine u ka kɛlɛ o sanyɛlɛmɛ sabanan na. Macron kɔni ale bɛ ka ani jamana ɲɛmɔgɔ cɛɲɔgɔnya laɲini kɛla yaasa Donald Trump kɛrɛfɛla la. Donald Trump a ko kɛlɛ in ko a bɛ se ka ban sɔnni. An ka Donald Trump lamɛn. Ne bolo kɛlɛ in bɛ se ka ban dɔgɔkun damadɔ kɔnɔ ni an hakili ka di n'an y'an hakili baara nka n'an ma hakili baara kɛlɛ bɛna to sen na. Faransi jamana ɲɛmɔgɔ ye laseli kɛ ko jamana ɲɛmɔgɔ fila bɛɛ k'u bɛ fɛ bɛn sinsinnen ani mun bɛ lamɛn ko o de ka sɔrɔ wa ko farajɛla labɛnnen don ka dɔ fara musakaw kan yɛrɛmakaran fanfɛla la. A segira kan ko farajɛla labɛnnen don ko ka kɛlɛlasalaw olu fɛnɛ di. A y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni sago ye k'a fɔ ko Amerikɛnw k'u da don kosɛbɛ nin waleya in na. Macron ani Angleterre olu ka fanga ɲɛmɔgɔ Keir Starmer ni ale fɛnɛ kan ka na Ameriki famayaso la alamisa don bɛɛ y'a yira k'a fɔ k'olu ka jamana fila bɛɛ labɛnnen don ka kɛlɛlasalaw di Ukraine ma ni bɛnkan sɔrɔ la.